tap stand. Ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise ou baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu
n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Araba ye utukalo tile 20 ani 7 san 2025 ani 5 tubabu ka kalo jate cogo o sira fɛ baara bi kɛnɛ ale de jamana in kɔnɔna yan kosɛbɛ. Sɔgɔmada in na Keba Jalo bɛ yan, fila fɔlɔ don ka filaw k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Jaba ye k'a Sidibe an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso Bayiba a n'a ka cɛ dɔw mairie district kɔnɔna na k'an b'u fo. Cɛ tɔgɔ yɛrɛ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ sa o, Amadu Gasama domaine kɔnɔna na k'a fana fo Keba. Bi an ka baabu bɛ taa n'an ye yɔrɔ min na n'o y'an ka kunnafoniw ye, maa 36 151 mun n'olu yen tɛ faso ka gun kan fɔlɔ Keba ko kalo nata ye ko sara kana kɛ u ye. Gouvernement ale y'o laɲini ta, ministre min bɛ musaka ko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye, ale ye bataki ci wari ɲɛnabɔla minnu bɛ faso ka cakɛdaw la ani marabolo kɔnɔna na ko maa minnu yen tɛ kalo kura sara o kana di u ma Keba. Kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ sɛnɛkɛko ta hukumu kɔnɔna na olu fana ka ɲɔgɔndan min senna o fɔ ma ko brevet technicien agricole o ko daminɛna ntɛnɛn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kayita gouverneur ale tun bɛ o kɛnɛ kan. Keba Mali gouvernement a ko min ye siman ye ko k'a feere 22,400 ani 400 k'o ye min bɛ an yɛrɛ fɛ yan 2,000 ani 20 ani 3,000 ani 400 k'o ye min bɛ bɔ kɔkan ye. Ayiwa Keba ni n kun ka di min na i b'o dɔn han? N'i y'a mɛn a bɛ taa ni sɔngɔ la o k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka magasin b'i bolo dɛ, sinon jago de don. Ne taara n ka siman ta cogo min na ka don n'a ye, ne ye taxi minnu sara ni ye fɛn minnu sara n'i y'o jateminɛ feerefɛn yɛrɛ ka se ka basigi a ka kɛ mɔgɔw sago ye. Keba ni gouvernement ko k'a b'a sɔngɔ fɔ kuma tɛ jamana min kɔnɔna na, jamana min na feere labilalen don, fo n'a yɛrɛ ka magasin b'a bolo dɛ. A b'a fɔ a ye n'a san nin yɔrɔ in na nin y'a sɔngɔ ye. An b'a fɔ gouvernement u ka baara kɛ o sira fana fɛ parce que fɛn caman bɛ olu b'a fɔ nka a tɛ lawaleya fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka ɲɛbila kumaw kɔnɔna na Keba
nakɔlafɛnw n'o ye nafɛnw ye olu kɔni sɔngɔ jiginnen no kosɛbɛ ani malo ni ɲɔ masinakaw fɛ nin waati in na ba k'a yɛlɛla Kulukoro dɛ keba santimɛtiri 4 o farala ji kunnama ka Kulukorokaw fɛ a bɛ ka na ni jɔrɔ n'a ye Segu dunkojuguya ni yuruguyurugu ka majisiraw dege o baara kunbɛliko ɲuman na sɛntifu ale kalanbulon sigi olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ min y'an ka samatasɛgɛ basketikɛlaw ye kunungo bɔ kɛra k'u kunbɛn ka sɔrɔ ka taa ɲɛnajɛba sigi u tɔgɔ la min ye Mamadu Konate ale ndulati tɛnɛ kɔnɔna na an ka ndulatila denmisɛnnin minnu bɛ senandulati sanfɛ sa n'o ye Dawuda Gino ye ale ye tɔn falen kɛ ka taa se Albilal Ture ma keba shan min bɛ ka taa nin waati in na a finali Madagascar ale ni Maroc de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc ale Senegal bɔ jɛ la 1-1 kɔfɛ penalty ta na Marocain olu sen jara olu ye 5 sɔrɔ Senegal ye 7 sɔrɔ min ye Madagascar ye ale ye Sudan bati 1-0 finali o ye sibiri nata ye nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na keba keba ko Mali ale ni Algérie ka jɛ Algérie ani cɛncɛnfugaw olu ka jɛ ko yalama Algérie ale ye dafirilikɛla de ye wa walima cɛncɛnfuga maaw olu kinga fiyɛba de don keba n'i ye ko jate minɛ an ka jamana ni Algérie cɛ a tɛ komi baji min n'a sumalen don tɔn ni maaw b'a fɛ koyi a dagaba wuluw bɛ kɛ kuma caman hali n'o y'a sɔrɔ jamanadenw tɛ bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama an sigiɲɔgɔn min filɛ nin ye ale ka ŋaniyaw tɛ sigiɲɔgɔnya basigili ni lakana min na an b'o ɲini ale ka sigiɲɔgɔnya tɛ kɛ ka cɛfɔ ni kan bɛ sigi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ye Algérie ye sajugu sasumalen ye keba nɔnfɔn do a bolofaraw ka ca saka bosa nka min ye Algérie ye kuma caman a b'i fosi ka bɔ a foroko kɔnɔ k'a jalan to anw bolo an b'an poro kan k'an balimaw don an sinjiw don ka sangani Baba Moribo ale ye waleya min ta ka ɲɛsin Algérie ma ale ye baara min kɛ Algérie ye ale ye cɛsiri min kɛ Algérie ye ale yɛrɛ ye Algérie kɛli min k'a dɔ ye o kama tariku ni ko tacogo la Mali fanga minnu sigira u caman y'u jigi kɛ Algérie ye nka keba Algérie ka sɔnɔgɔya a ka cɛfɔ ni kan bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ tiɲɛ jumɛnw de bɛ yen o ye jujukɔrɔ saya ye o ye kɔfilajɛgɛya ye o ye ŋanamu ye o ye k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ ale ta ye cɛncɛnfuga jamanaw ye olu b'ale sago la n'a ka d'a ye cogo min a b'u la taa o fan fɛ n'a ye min fɔ u bɛ sɔn o ma nka kabi san 2020 san Algérie ye nin waleya in falentɔ natɔ ye o la maa min tun b'u ka lasigidenko kunna u ka jamana ni dabarajɛ sira ɲɛnabɔko kunna arantan lamara u y'ale bila ka na yan a nana mun fɔ ko anw bɛɛ kelen ye Mali ani Algérie wa ko Algérie fo ka taa buuru fiyɛ k'a tɛ ɲinɛ keba kabale segilen ka taa u y'ale galon ka bɔ yen k'e bɛ se ka taa nin fɔ cogo di ninnu ye nin bɛ se ka bɔ e da cogo di min ye arantan lamara ye ale ka baara banna pewu keba Algérie n'i y'a ye kana filɛ koyi non si yɛrɛ de ye Algérie ye keba fan dɔw fɛ a b'a kɛ i n'a fɔ ani Faransi mandi k'a sɔrɔ Faransi ka janjugu Faransi ka wulikajɔ jugu Faransi ka ŋaniya jugu Faransi b'a fɛ k'a sago sɔrɔli minnu kɛ a b'a fɔ ko ayi e ka n'i yɛrɛ bila nin bɛɛ la ka n'i tɛgɛ tiɲɛ nin na ne yɛrɛ Algérie bɛ se ka nin ɲɛnabɔ fan dɔ in fɛ a b'i yɛrɛ kɛ i n'a sɔ sa Mali kɔni ale n'o bɔra nɔgɔwulu kelen kɔnɔna na ale n'o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye a b'olu lumumɛnɛ k'a sɔrɔ min ye Faransi ka laɲiniw Faransi tɛ se ka waleya minnu kɛ ale bɛ sɔn o kojuguw ma keba
n'i ye Algérie ta k'a lajɛ bi anw tun ka jamana ɲɛmaaw bolo komi ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko a na kɛ lala a na kɛ fura ɲuman ye ja keba Maliko la Algérie ta yɛrɛ ka ci la koyi n'o tɛ Irisilakaw tɛ fɛn tɛ u ma min fɔ Algérie ye an ka jɛ an ka baara an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ko kelen sigi sen kan Mali ye aw dɔ de ye a y'a dɛmɛ ka bɔ a ka degun kɔnɔna na Algérie de ko ayi dɛ ni Ala y'i ci ka marifa di Mali ma ni Ala y'i ci ka Mali kɔkɔrɔma don ni Ala y'i ci ka ni surasi ninnu dɛmɛ ni Ala y'i ci ka sekɛ ninnu ye don dɔ la i bɛna na a ye u bɛ ban pewu jamana min don u tɛ sɔn ten u ka kow ma nɔgɔn keba Irisiw ko k'olu ni Algérie ni Mali bɛɛ lajɛlen k'u ka kɛ kelen ye k'o de ka di olu ye sabula olu bolo u bɛɛ lajɛlen ye jamana kelenw de y'u bolo nka Irisi tun tɛ min kalama Algérie yɛrɛ t'a fɛ basigi yɛrɛ ka na Mali jamana kɔnɔ keba an bɛ taa kɔfɛ san 1990 san Algérie kɛlɛ wulilen n'u ye u ka président dasi ni fisi maaw nana ko f'u ka fanga ta n'o balila ka kɛ keba kɛlɛkɛcɛ minnu tun b'o kɔnɔ olu de fili ka na anw fɛ yen olu de nana ni bamanciya ni ɲugawale kɛbaw ye fo waati dɔw la u tun b'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ye anw na aw tɛ koyi a ye tɛmɛ aw ka sira fɛ anw tɛ se aw ma keba kojugu in ju donna kabini o waati u nana furu k'an ka jamanaw kɔnɔ yan u nan'u dili don ka jago siraw ta ka yɔrɔw minɛ k'u sigi ka baaraw kɛ fo san caman Ala nana kɛ de kɔsa in na de kidalikɛlɛ kɛlen min ye Asimi ninnu o y'a to Mali sera ka ɲɛ sɔrɔ Algérie ko in na keba ni Algérie ye i b'a fɔ ko jɛɲɔgɔn ɲuman teri ɲuman balima ɲuman sinji ɲuman nka Algérie ɲɛda yɛrɛ ye min ye o ye basigi kana don cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ fiyewu lafiya kelen o kana kɛ u ye sabula a ka kɔfilawuluya i b'a dɔn min fɛ maa maa bɛ yen n'o ye marifa ta Mali juguya la Algérie b'o mara koyi Faransi mana fɔ k'a ka olu kɛ cogo min a b'u bila o cogoya kelen na wa min ye Algérie ye a don kelen da kelen a m'a bila a kun na k'a fɔ ko anw y'a dɔ ye anw de bɛ ka fili an yɛrɛ ma kɛba kuma bɛ tɛna sɔn fɔli ma k'a sababuya kɛ ko n'a kɛcogo ye maa i bɛ se ko la i k'i tɔ to yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ faso kɛlɛ min ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ ale de kɛlen don o kɔkɔrɔ dɔ b'a ye Faransi ninnu kɔrɔ sabula a bolo n'o sera ka sigi sen kan anw ka dugu jukɔrɔ nafa minnu bɛ yen anw ka pétrole min bɛ lingilanga n'o taara ale fan fɛ k'a sɔrɔ ale bɛ nin cidenya in na a n'a ka tɔnɔ bɔ nka bi keba mun de bɛ yen Algérie sigana tɛ min na bi pewu o ye k'a fɔ a ka wulikajɔ a ka cɛsiri o ye anw ka fangaw ka dafiri ye a ka wulikajɔ a ka cɛsiri o ye bamanci jɛkulu maa minnu kun ko sa ko f'u ka Mali tila fila ye k'olu kɔkɔrɔma don olu dɔw yɛrɛ fana ni y'u ye b'a fɔ ko ayi ko jamanaden gansanw n'o keba k'a sɔrɔ u n'o cɛ ka jan bi u n'o cɛ ka jan sini a bɛɛ lajɛlen ye bamanci wale ɲugawale kɛbaw ye wa min ye Algérie ye min ka jugu n'a ka ko la ko bɛɛ ye keba o ye k'a fɔ u tɛ ban fiyewu ka min ye Algérie yɛrɛ nationalité d'u ma koyi nin bamanci wale kangaranba ninnu nin janfa kila ninnu faso cila ninnu Algérie b'a kɔkɔrɔma don a bɛ musaka d'u ma kɛlɛkɛyɔrɔw dilannen don u fɛ fana k'u sigi ye Algérie jamana yɛrɛ kan n'o y'u ka baziw ye a ɲɛmaɲɛmabaw ka tila k'a f'u ɲɛna aw bɛ se k'anw ka faso sɛbɛn ta koyi foyi tɛ bɔ a la a y'a ta hɛrɛ ni baden kɔ keba Algérie a ye fɛɛrɛ ganan sigi sen kan Tɛnzawatɛni kɔnɔna na bingali ni wulikajɔ ni juguyafin yɛrɛ fɛ k'u bɛna yen dafiri an ka wolomasiri tabaw ye taa tugu olu la u tilara tuguni k'u ka ɲɛmaabaw min ye terroriste ɲɛmaabaw ye bamanciya wale kɛba ɲɛnamaabaw an ka drone ye o de ye k'a bɛ taa olu de dasi u y'an ka drone gosi k'a bin an ka dugukolo ka kɛba Irisi y'u wele ko nin ma ɲi aw ni Mali cɛ u ma hali Irisi jaabi bi fo bi kɛba u ye mun sɔrɔ ka kɛ Mauritanie u y'u poro de ka san ayiwa anw tɛna na se ka ko dɔw kɛ tuguni sabula anw bolo taara saki kɔnɔ e k'i wasa don Mali la i ka Mali i ka anw ka maa minnu filɛ nin ye i k'u mara i fɛ yen wa Mauritanie b'o baara de la bi kɛba ni Ala sɔnna ma Mauritanie nin yɔrɔ ye min ye ko in na an nana ka na k'o fana fɔ nka nin waati in na Mali ɲɛmaaw kɛlen don k'u bolojili min kɛ Irisi ma a ma bɛn Algérie ma bi a ma bɛn a ma sini sabula min ye Algérie ka kɔfilajɛgɛ ye Mali ye o ye u y'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ ka taa sira min fɛ n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye o tuma tɛ
irisi ale ko ani mali be jɛ fɛn fɛn ye mali kɔnɔ ko ye o t'a ka sira ye maliyɛnw bɛ min fɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ k'o ɲɛnabɔ wolomasiri tabaw ka baara fɛ u bɛ se ka fɛn minnu kɛ u y'o kɛ wa min ye irisi ye kiba a fɔ fan bɛɛ fɛ jamana tɛ farafinna irisi ye min mara han jɔnya ayi irisimu ta k'o ɲɛsin jamana si ma yan a bɛ jɛ mun kan i b'u ta d'u ma u b'u ta ta i yɛrɛ b'i ta ta kiba bɛnkan ye o de ye a ye zanzigi sa o a ye burama sigi o a ye kasimu sigi o irisi ka sira tɛ nin si la ale na aw bɛnnen don min kan aw ka t'o sira fɛ baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ olu k'u ka hakɛ ta alizeri de ko ni irisi y'o kɛ ko nafa min bɛ mali la mali ka dugu jukɔrɔ nafa bɛ cogo min se min bɛ mali dugu jukɔrɔ n'o bɔra k'o di mali ma k'o damakɛɲɛ mali ni u ni ɲɔgɔn cɛ ko don nataw la ko irisi b'i bolo kin k'a firifiri ko sabula ko mali bɛna kɛ jamanaba ye kiba alizeri b'a ɲɛdɔn anw caman t'a dɔn min b'an ka dugu jukɔrɔ nka alizeri b'a dɔn min b'an ka dugu jukɔrɔ sabula ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye faransikaw ye olu tilara kimɛli la a mɛnna siniɲɛsigi kɛlɛ an ka nin yɔrɔ in mara an ye don ni don nataw la a bɛ k'an tɔnɔbɔyɔrɔ ye o kɛlɛw de bɛ senna kiba a bɛ fɔ o de ma ko géostratégie bi mali ye sira min ta sira in ka gɛlɛ sira in ko ka ca nka sira min don sini bɛ a la sinikɛnɛ bɛ a la a bɛ kɛ don jan jamana duman ye mali sɔrɔsiw mali wolomasiri tabaw mali cɛsiri min bɛ ka kɛ bi baara min bɛ ka kɛ ni ani irisi ni ɲɔgɔn cɛ a kɛlen don ka alizeri degun fo a bɔra dogo la k'a da kɛnɛ yɛrɛ kan aw kana ni marifa ninnu feere u ma aw kana ni minɛn ninnu d'u ma kiba n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔra ko irisi bɛ ka marifa min d'a ma ko kɔrɔlen don ko kelen don alizerikaw de b'a ko kɔfɛ ani faransikaw olu de b'o kuma ninnu fɔ k'a sɔrɔ minɛn minnu don u m'a y'u ɲɛ na nka an fana k'an hakili to an yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi sɛbɛyɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ jiri sɔrɔli tigɛ diya cogo min kiba n'i sinsin mɔgɔ la k'i sɛbɛkɔrɔ sinsin a la i jija i kɛ wuli k'i jɔ i ka taama i yɛrɛ ye i ka ko k'i yɛrɛ ye i k'i yɛrɛ sɔrɔ n'i ye dunankɛ temaraba ye don o don don dɔ la i b'a tɔmaraba fana ye dɛ fɛɛrɛw ka sigi an yɛrɛ fɛ yan baaraba minnu bɛ se ka na ni yiriwali sira ye kuranko ta na sira fɛ yiriwaliko ta na sira fɛ sɔrɔko ta na sira fɛ kalan kɛ ko ɲuman ni baara kɛ ko ɲuman o na sira fɛ jɛlenya ni tilennenya ka faso jɔ faso min bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ ka baara k'a yɛrɛ ye i n'a fɔ irisiw n'an ka jɛya sɛbɛnw na a b'o kɔnɔ cogo min mara cogo jugu mara kɛcogo jugu baara kɛcogo jugu min ye baara minnu tɛ ɲɛdɔn maa minnu fɛ k'o bɔ a la koyi o ka se ka sigi sen kan jamana yɛrɛ fana k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ baara min na bi a bɛ k'a ka yɛrɛ siniɲɛsigi o baaraw labɛn kiba bɛn ni keleya sɛbɛn min fana sɔrɔla o kan ka se k'a to bi mali ka yɛlɛma don a ka taa cogo la bɛn bɛ se ka kɛ cogo di k'a sɔrɔ furugufurugu b'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an jija sɛbɛn min sɔrɔlen filɛ nin k'o ye bɛn sɛbɛn ye n'a sinsinnen don an ka tabiyaw n'an ka taabolow kan ka kɛ n'an ka kanw n'an ka siyaw bɛɛ lajɛlen ye a ka don ba la kuma ka kɛ jamanadenw fɛ u sen ka don a la a kuma ka sara u la u ka y'a kɛnɛw kan u ka sɔn ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa funu ni funu minnu bɛ yen funufunu ni fɔnkɔ ɲɔgɔn mun bɛ yen caman ka se ka bɔ a la kiba ne b'a fɔ ko maliden bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ nka jama faama mana min fɔ ala yɛrɛ b'o kote la bi mali bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni mali bɛ k'i kunbɔ dɔɔni dɔɔni mali bɛ ka ɲɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni nka min ye waati tɛmɛnenw gɛlɛyaw waati tɛmɛnen maracogow waati tɛmɛnenw ko kɛcogow kiba n'i k'i b'olu falen o tɛ se ka kɛ suko ni dugusajɛ ye o bɛ taa dɔɔni dɔɔni wa an k'an hakili to an yɛrɛ la fana an ka jamana fana bɛ gere mun kɔnɔ bi lamini jamana in bɛɛ t'an fɛ dɛ u b'a dɔn de se min bɛ an ye wolomasiri kunda n'o tɛ a caman bɛ yen bi a ka d'u ye k'an ka jamana dafiri yan'u kana yelen kɔrɔ an ka jɛ ka kuma u bɛ dibi de la jijukɔrɔ saya yaasa jamana in bɛ se ka kari cogo min jamana in bɛ se ka tiɲɛ cogo min mali ni irisi ka bolodi ɲɔgɔnma min filɛ senna kɛba a sinsinnen don mun kan fɔlɔ o ye jamanadenw ka danaya ka ɲɛsin marakɛbaw ma marakɛbaw k'aw dɔn k'a dɔn k'a fɔ jigiya o jigiya b'u la bi ni ko tɛ se ka kɛ u la o ye fasodenw b'u kɔ fasodenw miirina ye mun ye olu belebelew ka sigi sen kan o ye kɛnɛya ye o ye balo ye o ye lakana ye o ye dunkafa sabatili ye o ye siniɲɛsigi dilanko ɲuman ye ni kalan ɲuman ye min bɛ an nafa wa min ye mali ye anw kɔni b'a dɔn a bɛ na mɛn nka min ye maliko kuma ye
a tɛ taa fɔ Faransi tuguni a tɛ taa fɔ Algérie tuguni a na fɔ Mali la yan wa malidenw yɛrɛ olu de kan ka kuma fana fɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Keba Mali ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka gun nka baara taabolo ale falenna pewu. Irisi kalanden minnu bɛ an fɛ yan n'o olu bɛna k'an ka maaw kalan u ni an ka force spéciale kɛlɛkɛcɛ dɔw ye baara kɛ Keba baara min ni o y'a to u sera ka kalansen ni baara kɛcogo tura ani koba minnu bɛna sigi sen kan an ka jamana lakanako la k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ min ye force spéciale cɛdenw ye olu yɛrɛ yera kɛnɛ kan faamuyali kɛra u ye baara kɛcogo kura minan kura minnu bɛna na d'u ma teliya min bɛ se ka kɛ u ni min ye Irisilakaw ka Afrika kɔɔri ye u y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ja dɔw de filɛ nin ye Keba ɲɛbila baara ye nin ye fɔlɔ min kan ka walankata ka taa yɔrɔ caman ka se ka lakana cogo ni kɛlɛ kɛcogo ni baara kɛcogo k'a bɛɛ lajɛlen falen ninnu dili maa don o de bɛna na yɛrɛkɛli daminɛ yaasa laɲini min bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka sabati cogo min kunu ni kunnasini ko nin ja ninnu kɔni min ye an dɛmɛbaaw ye n'o ye Irisiw ye olu y'o bɔ k'o yamaruya di maaw ka se ka o yira jamanadenw na cogo min na baara min bɛna na kɛ nin ye a tɔrɔmɔɲɔni ye maaw ka se k'a faamuya don nataw kɔnɔna na a bɛna na walankata ka taa an ka marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa baara degun min bɛ maaw kan caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na don nataw olu kɔnɔna na Keba an ye min sɔrɔ ja in a kɔnɔ kuma la belebelebaw o ye nin ye nin waati in na Nizɛrikaw olu ko k'u ye Bamajuwale ni wale Keba ɲɛmaa dɔ n'o ye Boko Haram ye k'u ni Marɔku jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na olu sera k'u bolo da o Bamajuwale Keba k'o kɔni bɔnɛ a nin na min ye maa kofɔlen ye k'a k'o ɲininen don kosɛbɛ Boko Haram ɲɛmaa don min ye Niger Marɔkukaw ka kibaruya di sira fɛ u sera ka nin kɔ in maa kofɔlen in k'ale bɔ baara la an bɛ segin ka na Bamako Keba kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa minisiriso min bɛ jamana musakako kunna maa minnu bɛ yen n'o olu bɛ ka ɲini jamana fɛ hali bi n'u ma ye n'u ye faso ka baarakɛlaw ye a fɔra sa k'o bugunnatigɛ ko k'o ɲini k'o dɔn n'o ye maa ba bi Keba de ye kabako ye koyi aw ko démocratie mara kɛcogo ɲuman jɛlenya ni tilennenya nin bɛ yen ne tun b'a mɛn fɔlɔ ko su ka wari bɛ ka dun ja tiɲɛ don dɛ ni nin sɛgɛsɛgɛra Keba ni nin ma sɛgɛsɛgɛ a tɛ bɛn dɛ nka an ka taa n'a kunnafoni ma yɔrɔ ye fɔlɔ jamana ɲɛmaaw ko maa minnu bɛ yen n'u tɛ ka ye fɔlɔ ko faso ka cakɛdaw don ani marabolo kɔnɔna na maa ba 36 151 Keba k'u ɲinina ka dɛsɛ u ma ye ko k'u ka sara dili jɔ septembre kalo nata in kɔnɔna na min ye ninnu maaw ye jamana de b'u sara Keba baara min sigira sen kan assise nationale tɛmɛnen n'o ye laɲini kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana marabolo bɛɛ lajɛlen na baarakɛla joli bɛ Mali jamana bolo n'olu bɛ ka baara kɛ bi faso ale tɔgɔ la baara in kɔni sigira sen kan min ye nin utukalo in yɛrɛ kɔnɔna n'o ye utukalo tile 26 ye minisiri bɛ an ka sɔrɔ ko kunna n'o ye Aliseni Sanu ye ale ye bataki ci musaka ɲɛnabɔbaw bɛɛ lajɛlen ma ani directeur des ressources humaines
faso ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko septembre kalo nata maa ba 36 kɛmɛ ani 51 a bɛ maa ka baarakɛyɔrɔ la n'u tɛ ye ɲɛna fiyewu u tɛna baarakɛyɔrɔ la sara bɛ ka d'u ma ko k'u ka sara dulon fɔlɔ kiba dulonni in kɛkun ye mun ye maa minnu n'u bɛ a la kalo 3 dilen d'u ma u kana u yɛrɛ yira baarakɛyɔrɔ ninnu na nka ni kalo 3 in kɔni tɛmɛna sara in bɛ tigɛ de ka bɔ yen pewu a tɛ di tuguni wa a tɛ bila baarakɛyɔrɔ ka bolo kan minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna a ko fana ko a ɲinina baarakɛla ninnu fɛ n'o ye musaka ɲɛnabɔbaw ye ale ni directeur de ressources ye keba ko fɛn fɛn ye 2 ye i bɛ taa sɔrɔ keba jalo 2 b'a kɔnɔ sisan ko k'olu fana jɔ an ka kelen y'an ɲɛna fɔlɔ keba a ko ka ca ko ni na sɛgɛsɛgɛli sen fɛ a yera k'a fɔ ko dɔw bɛ yen olu tɛ yɛrɛ de fiyewu dɔw bɛ yen olu tɔgɔ bɛ siɲɛ 2 ni Kasimu ye 2 ye ne kɔni kelen n'o dɛ keba ko se ka kɛ 2 ye ne kɔni ye kelen keba k'u k'olu maaw fana ka sara jɔ han ni min yɛrɛ don o nana a ka wari nɔfɛ n'o yera o bugunatigɛ na ta yaasa degun ka se ka bɔ o yɔrɔ la keba an bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra Assise nationale ka laɲini kɔnɔna na n'o ye tali kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ faso ka baara kɛ ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲini ye fonction publique ale ni marabolo ko hukumu kɔnɔna na sɛbɛn in a dira utu kalo tile 15 jamanakuntigi Asimi ma kuna sini ko Asimi ye minisiriw wele k'a f'u ɲɛna k'a b'a fɛ ka nɔ ye ko in na hɔn k'a kana to ten keba maa 158 317 o de ye jamana yɛrɛ ka maa ye minnu bɛ faso ka baara la 122 166 olu de sera ka ye ɲɛna min ye 36 151 an bɛ k'olu ɲini hali bi jinɛw olu ka sara san o san o de bɛ bɛn sa sefa wari miliyari 48 buruburu 28 ma o maaw ka fɛn caman ko kɔni keba ko k'a mɔgɔw tɔgɔ bɔ k'u dulon ko k'a kiiri k'a ko lata tribunal ka sira kan fo k'a dɔn maa min b'a ko kɔfɛ n'u bɛ ka ni nafoloba in ta k'a dun an ye kalo joli kɛ k'u sara dɛ kalo 9 ani nin man ka to ta o nka premier ministre ka laseli la kunun a ko kun fɔlɔ o de ye nin ye keba a tɔ bɛ sira la kanale yaasa a bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na ntɛnɛn tɛmɛnen APDP maaw u ka lasigiden minnu bɛ baarakɛyɔrɔw la u y'olu fara ɲɔgɔn kan sa kalanminɛn na k'u kunna tile 5 maa minnu kofɔlen filɛ nin ye min ye jamana ka baarakɛyɔrɔ ani kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔw maa minnu bɛna kɛ APDP ɲɛna tulo ye yaasa maaw tɔgɔla sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min u ye kalan kɛ olu de kunna ka kalan kɛ yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min APDP maaw bɛɛ lajɛlen u ye laɲini minnu kɛ sa u y'olu ɲɛfɔ u ye yaasa ka se ka ko in ɲɛfɔ ka ɲɛ keba kuma ka di kumatigi ma min ye professeur Mamudu Samasegu ye APDP ɲɛma a ye min fɔ Famara ka kuma bara la an ka jɛ k'o lamɛn kalansen ale taabolo kan bi sɔgɔmada in na lasigi dabɔra an ka lasigiden minnu bɛ foroba cakɛda ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw n'a ye f'u ma correspondant à la protection des données personnelles olu san dama o san dama an kan ka olu a fɔ ma formation olu former pour que u ka se ka anw ka laɲini cakɛdaw ya n'o ye n y'a fɔ cogoya min na adamadenw tɔgɔla kunnafoniw olu ka se ka wa cakɛdaw kunnafoniw la olu de ye baarakɛɲɔgɔn ye an ni cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ka baara ye fɛn fɛn ye adamadenw tɔgɔ kunnafoni ko ye u ka cakɛda kɔnɔ olu b'u hakili to la u ka ɲɛmaw u b'a ɲɛf'u ye u baarakɛɲɔgɔnw b'a ɲɛf'u ye sariya o sariya kan ka ta adamadenw tɔgɔla kunnafoni olu de bɛ yen ka conseil de b'a fɔ cogoya min na k'u kunnafoniya a ka kan kɛ cogoya min na min bɛ bɛn min tɛ bɛn olu bɛ yen o de kama donc an b'u labɛn u ka fɔ ma exchange de bonne pratique u ka expérience ani min bɛ bɛn sariya la min tɛ bɛn sariya la ani sariya ye min fɔ ani jamana wɛrɛw taw an b'a bɛɛ ɲɛf'u ye olu fana min don a la an bɛ ɲɔgɔn hakili falen falen bon ni lajɛrɛ an b'a kɛ tile 5 kɔnɔ fɔ dɔgɔkun kɔnɔ lundi fo vendredi ni ala sɔnna ma an b'u fo fɔlɔ sabula u bɛɛ nana an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo premier ministre ministres ani cakɛdaw ɲɛmɔgɔw bɛɛ sabula an ye sɛbɛnni kɛ weleweleda bulon ma u y'a jaabi u y'u ka lasigidenw bila ka na o diyara an ye kosɛbɛ an b'a ɲini lasigidenw fɛ
u ka formation u ka tile 5 min dabɔra kama u ka na waati la u ka participer et u ka suivi ka ɲɛ sabula bi diɲɛ in na adamaden tɔgɔla kunnafoni jɔyɔrɔba b'a la u b'a fɔ a ma bi yɛrɛ ko ale de u b'a fɔ ma pétrole données ye pétrole de tellement que nafa b'a la parce que n'i y'a jateminɛ cakɛda caman bɛ yen u bɛ balo de la parce que n'an ko adamaden tɔgɔla kunnafoni tɔgɔ b'a la jamu b'a la numéro de téléphone b'a la email b'a la compte sécurité sociale b'a la kumakan b'a la image b'a la vidéo b'a la donc ni adamaden a fɔ adamaden bi ka ɲɛnamaya yɛrɛ de don depuis a bɛ bange don min f'a ka sa fɛn fɛn bɛ a tɔgɔ la o de y'a fɛn données personnelles donc jɔyɔrɔba b'a la donc n b'a ɲini u fɛ vraiment ni tile 5 in lasigi in u ka participer formation na kosɛbɛ u k'a suit u ma min faamuya u ka expérience ye min ye u ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye pour que an ka laɲini ka sabati jamana ka laɲini ka sabati bɛɛ ka wasa sɔrɔ a la. Keba komi ye simango ye a kuma cayara siman sɔngɔ yɛlɛla Mali gouvernement ale yamaruya ta sa komi ye siman sɔngɔ ko ye ale b'a fɛ ka kɛ cogo min ani siman feerelaw ye ɲɔgɔn ye ani kɛnkayiritigiw ye ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ siman yɛrɛ dilan fɛ an'u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye bɛn kɛra mun kan o ye k'a fɔ sa komi ye 20,000 ani 2 ani 400 ko ka siman feere la siman min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan min bɛ bɔ kɔ kan sa o ka feere 20,000 ani 3,000 ani 400 keba siman min n'o o ko filɛ senna nin ye a gɛlɛya a kuma ganna kosɛbɛ minisiri min bɛ ni ale bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ani usine ko ani minisiri min bɛ transport ko kunna ale ni yɔrɔbaw dilanni u ni maaw ye ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Madina Sisoko ye n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la a ye layidu ta sa ko min ye siraba ko min bɛ sen na k'u na fɛɛrɛ tigɛ yaasa sira ka dilan yaasa maa minnu bɛ taa ta kɔ kan ka na n'a ye olu ka se ka sigi sen kan Musa Alasani Jalo Musa Galabu Nɛgɛkɔrɔkaw ka Musa ani Segu Musa ale fana ko a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan sɔngɔko min fɔlen filɛ nin ye a ka bɔ a sira fɛ keba ni mun cɛ ka ɲi min na gouvernement ka magasin kun ka k'a yɛrɛ bolo an ye nin sɔngɔ in fɔ ni magasin bɛ yan ni magasin bɛ yan a ye taa sa ye nka commerçant olu ye secteur libéral ye dɛ kɛnɛ k'a keba studio tamani maaw olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in na koyi olu ko bi ko min ye siman sɔngɔ ye a gɛlɛyali k'a larawuli bonyana kosɛbɛ baɲangarakaw fɛ 20,000 ani 60,000 olu bɛ k'a feere o la min ye siman bɔrɔ kelen ye tonne de 20,000 ani 60,000 ye siman bɔrɔ kelen o kɔni bɛ taa olu fɛ sa 1,000 ani 300 k'a bɛ ka feere o de la min ye o ye ko sɔngɔ ka ca kosɛbɛ siman baaralaw ni siman kala minnu bɛ yen olu y'a jira ko ka gɛlɛn tireyikaw fɛ yen siman bɔrɔ kelen keba 1,000 ani 800 o ye bɔrɔ kelen sɔngɔ ye wa min ye o wari o fana ye dugudenw ko ka ca kosɛbɛ ni yɔrɔ dɔw la fana a siman yɛrɛ kɛlen don ka taa yɛrɛ sɔrɔ sa fo 20,000 ani 20,000 ni 60,000 20,000 ni 70,000 la yɔrɔ dɔw la degun bɛ o la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen mɔgɔ y'a jira sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka tigɛ sabula sojɔ a bɛ sen na cogo min na Bamakɔ yan a bɛ sen na an ka togodaw fana na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la keba n'an bɔra o la an bɛ taa e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ
o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan lafiya hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da. an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ kiba samiya ko a ji cayalen don kosɛbɛ kulukorokaw fɛ yen mili santimɛtiri 54 ji kɛlen don k'o kundama sɔrɔ bi kulukorokaw olu fɛ yen min ye santimɛtiri 484 ntɛnɛn tɛmɛnen k'u y'o de sɔrɔ n'i y'o lajɛ sa salon ta o tun ye santimɛtiri 430 ye ɲinanta ka ca n'o ye kosɛbɛ santimɛtiri 54 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye kulukoro kɔni ye kibaruya in dira u ka maa min bɛ yen n'ale sigilen don jiko kunna kulukorokaw fɛ yen u y'a yira sa ka bɔ kɔni ko min ye santimɛtiri 4 o de farala kan sa ɲɛmaw olu ko maa bɛ ba kankun kan sa ale ni ba tintiw ni ba kɛrɛfɛlaw la k'u ka fɛɛrɛ tigɛ k'u hakili to u yɛrɛ la nin waati in na kuma tɛ ji ale yɛlɛlen don cogo min na keba waati kelen na masinakaw fɛ yen min ye nakɔlafɛnw ye olu sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ jiginnen don kosɛbɛ min ye bibi na masinakaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko foronto ni kɔngɔn kɔni olu kɔni ni su ni pomatu ni tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ jiginna min ye malo yɛrɛ fana ye ale fana bɛ a yɛrɛ sɔrɔ 70 ka taa se 80 ma kilo la k'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ a tun tɛ sɔrɔ o la cogoya si la o mana bɔ yen keba ɲɔ o kilo fana ko fana sɔngɔ jiginna dɔɔni 4000 ani 700 4000 ani 800 yɔrɔ dɔw la ko malo bɛ sɔrɔ o la bi kuma tɛ dɔgɔdenw sɔngɔ jigin k'a sɔrɔ la min fɛ sa dɛmɛ bɛ ka kɛ bi mali gouvernement fɛ a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ka se ka sigida maaw k'olu dɛmɛ ni balo ye k'o balo min bɛ ka na dɛ keba dɛ o de bɛ k'a to anw bɛ k'an ta feere joona a kana gouvernement nana n'a ta ye o sɔngɔ n'o jiginna e ta b'i bolo e kun kɛlen don k'o yɛlɛ i n'a jigin o de la n k'i ma n ko ni fɛnw dira n'u bɛ taa di u dicogo ɲuman na a bɛ nafa lase bɛɛ lajɛlen ma an k'an jija halisa an ka mɛrilakaw k'a di keba maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛko fana hukumu kɔnɔna na n'olu bɛ kalan kɛ ka baara kɛ yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ sɛnɛko la n'an b'a fɔ o ma ko brigade de technicien agricole o ɲɔgɔndan daminɛna min ye BT1 ni BT2 mali kɔnɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nka kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ntɛnɛn kalo tile 25 min ye kayi academy ye ale y'a ka maaw fara ɲɔgɔn kan maa 243 o de bɛ kayi kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dan yɔrɔ kelen pe la dugukolo konare o tɔgɔla lycée o kɔnɔna na gouverneur n'o ye général de brigade Musa Sumare ale taara enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ ka ɲɔgɔn dan in ka kuntigɛli kɛ wa o ɲɔgɔnna fana kɛra Mali ani Bamako yɛrɛ ale kɔnɔna na yan Segu
yasa ka se ka dungo jugani yurugu yurugu ale ni bingalikɛla ni bamanjuwale kɛbaaw ka musakaw ta ka don an ka jamana musakaw la o kala o sigira sen kan nin kalo in tile 25 gɛrɛ in sa kɛkun ye min ye wari bayɛlɛmalaw wari yurugu yurugulaw minnu bɛna ni nafolo sɔrɔla bamanjuwale ni ka walekala ka na don jamana nafolo la o bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di k'olu bɔ ɲɔgɔn na baara in kɛkun ye min ye majisiraw olu ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ nin ko hukumu kɔnɔna na ɲangini minnu b'a la k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna sa sariya ta na sira fɛ ɲɔgɔn dɛmɛw kɔnɔna na u ka se ka waleya in ale kɔn min ye majisira caman fo ka taa se 100 ma ale ni maa minnu bɛ baara kɛ sariya ko hukumu kɔnɔna na lakana ko hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kan segukaw fɛ yen baara in sigira sen kan sɛntifu ale fɛ ale faso ka cakɛda ye min ɲɛsinnen don nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili ma keba an bɛ segin ka taa kayikaw fɛ yen min ye sumakadi ni ale yɛlɛmara kafo ye kaye mara la olu kɔni u ka maternité kura sɔrɔ koyi yɔrɔ in kurumo karila nin kalo in tile 25 yaasa sa jamanadenw bɛɛ se k'a dɔn k'a fɔ baara min sigira sen kan bɛɛ welela ka na keba sumakadi a maa minnu bɛ kɔ kan n'o ye a tunkarankew ye olu de sɛbɛn wari $33 di yaasa maternité kura in ka se ka jɔ a kɛkun ye mun ye muso olu ka jigini ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min denmisɛnninw olu ka banako bɛ se ka kunbɛn cogo min ani ka dɛmɛ fana ta ka ɲɛsin musow ma sa minnu lajɔlen don ani denyɛrɛnin kuraw ka olu bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔ baara in kɔni a ye dugudenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka kafotigiw n'u ka kamalenkuntigiw n'u ka duguden bɛɛ lajɛlen kɛnɛya baarakɛlaw olu fana nana ka na far'u ka ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan bankas min ye misi tulɔli ye fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan bɔlɔlɔ sira fɛ keba k'o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ koyi kabini desanburu kalo san 2012 san bankas kɔni kɛlen don ka ni fɛɛrɛ in sigi sen kan ka misiw tulɔ keba an na fara a ka nin kelen la o ko nɔnɔ ani sogo k'o caya kosɛbɛ o baara de bɛ sen na baara in sa u kɔni ye a ɲɔgɔnna 209 de kɛ k'a lajɛ sa n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka jaabi min di o la sa 105 o kɛra sababa ye o b'a yira sa ko 100 sarada la 50 o sira ka sɔrɔ misi minnu donna nin baara in kɔnɔna na sa n'olu tilora k'u dilan k'u ɲɛ kosɛbɛ olu ka nɔnɔ ka ca bi wa u sogo fana ka ca n'o y'a sɔrɔ an ka laada la misiw bɛ nɔnɔ sɔrɔ litiri 1 ka se litiri 3 ma keba min ye misi tulɔlenba ninnu mun filɛ nin ye olu bɛ se ka litiri 19 fo ka taa se litiri 20 ma tile kɔnɔna na k'o di maanifin ma aw ka ko in bon ni ani sɛnɛ bɛ taa yɔrɔ n'i ye nin kelen a kelen bɛ se ka tulɔ wa a f'i ka dɔ wɛrɛ fara a kan bon n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 0,50 kɔnɔ i bɛ se ka sɛnɛ kɛ tuguni dɛ misi yɛrɛ bɛ 0,50 bɛɛ minɛ Bamako dun dugukolo ko gɛlɛyalen don fana i birilen u bɛna dɔrɔn k'i ta tɛ yɔrɔ ye i dalen i ka so kɔnɔ i bɛ ka gɔrɔntɔ ko ne ka titiri filɛ na a ka kɔrɔ n'i ka titiri ye dugukolo ko bɛ ka gɛlɛya dɛ keba ala ka sababu ɲuman d'an ma n'an bɔra yen kɔkan kibaruyaw la sa diɲɛ seleke 4 kɛnɛyasoba ale ka lajɛ min bɛ ka sigi n'o y'a ta ko 75nan ye OMS lusakakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye Zambi faaba ye Mali anw ye wasa sɔrɔ kɛnɛ kan ye nka u ka maa mafalen dɔ bɛ yen n'o ye professeur Yakubu Yanabi ye ale ni IS minisiriw minnu bɛ kɛnɛ ko kunna olu ye ɲɔgɔn ye kuma ninnu sa a bɛɛ lajɛlen ninnu donna maa min fɛ o ye anw yɛrɛ ka médecin colonel Assa Bajalo n'ale ye Mali minisiri ye Dr Robert Lucien Yakulodo Karugu n'o ye Burkina ta ye ka taa se médecin colonel major Garba Akini ma n'o ye Niger ye waleya in kɛkun tun ye min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don an bolo kɛnɛya ko ta nasira la IS jamanaw la ka se ka olu ɲɛfɔ dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na OMS ale ka hukumu kɔnɔna na kuma tɛ nin waati in na Mali ye jɔyɔrɔba sɔrɔ ko in ale kɛnɛ kan Niger jamana ɲɛmaw y'a yira sa ko ka kɛ ni waleya ye nansara jamana bɛ k'o tali min kɛ ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin u ma u ka visa ko la an'u ka jamanadenw ma Italie Pays-Bas ale ni Allemagne jamana ani Belgique ani ni a tɔgɔ ye di Ngilɛw ka yɔrɔ in tɔgɔ ye di Grande-Bretagne ka taa fara Irlande du Nord ka keba k'u bɛ ka min kɛ k'olu yɛrɛ fana y'a ɲɔgɔnna sigi koyi min ye u ka visa sɔrɔ yɔrɔw ye u ka lasigiden minnu tun bɛ k'a kɛ o jamana kɔnɔ ko k'o bɔ a la pewu u ye lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnenw yɔrɔ fɔ jamana ninnu mɔgɔw fana bɛ se ka taa ta yɔrɔ min komi u kɛlen don ka visa ko gɛlɛya kosɛbɛ olu ka jamanadenw bolo Niger kɔnɔna na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen keba dugunicinin dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Difita ale kɔni ni Burkina de bɛ dancɛ bɔ
nin kalo in tile 24 ana tile 25 su ba manci wale njuga wale ka tara bi yengaw kan wei ma nani u y'o fa ma kelen tununa muso dɔ kɔni o jenina min ye bugusow ye ani baganw ye u ye bugusow bɛɛ lajɛlen jeni baganw k'olu cɛ ka taa ni u ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw kɔni wuli ka jɔ kɛ sa ka taa larawulili kɛ a yɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen na maa si ma i kanbɔ fɔlɔ k'a fɔ ko ale bingali in kɛ min ye Côte d'Ivoire kaw ye u kɔni tɔnsi wulilen don a ko waati kɔnɔna na wa waati kelen na Alassane Dramane Ouattara kunungo a yɛrɛ taara a ka sɛbɛn da kiba n'o o ye a ka kamabɔli sɛbɛn ye jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ octobre kalo tile 25 Alassane ka laɲini ye min ye o ye tako kelen ye Camerounkaw fɛ yen denmisɛnnin 13 olu kɔni kun minɛna Ziangekaw fɛ yen Cameroun ale duguni ncinin dɔ bɛ yen o sira kan min bɛ bɔ Waza ka taa Kuresi maa minnu minɛna sa a yera k'a fɔ sa ko min ye Boko Haram ye ale de kun y'u minɛ nka u tilara ka segin ka na min ye Cameroun dugu dɔ la n'o ye Maroua ye Maroua a bɛɛ lajɛlen bilara ka na maa 13 min ye maa kofɔlen ninnu ye sa a yera k'a fɔ ko Nigérakaw kɔni o maa 10 bɛ a la n'o ye ekɔlidenw ye ale ni Camerounkaw maa 3 b'a la sa olu ye Tchadikaw ye u bɛɛ lajɛlen kɔni kun tununa utukalo in ale kɔnɔna na République démocratique du Congo olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka finitigi jɔyɔrɔba bɛ minnu bolo olu wele ka na ko ka na u ɲininka u dalakan na ko sabula k'u ye dugumasara cɛ M23 ale ɲɛkɔrɔ kɛlɛ dɔ senfɛ kɛlɛ min kɛra u ka jamana ale kɛɲɛkan fan fɛ k'o ma se ka faamu cogoya si la ni finitigi ɲɛmaaba ninnu u bɛɛ lajɛlen welelen don ka na u ka faaba kɔnɔna na ko ka na u ɲininka u dalakan na ayiwa Félix Tshisekedi a ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni Madagascar ale Faransi ye ale ka yirimani belebele dɔ lasegin a ma keba yirimani ale kɔni u ka masakɛ dɔ kunkolo don e ko kunkolo 3 tɛ de kunkolo masakɛ kunkolo tɛ de kunkolo 3 u y'o de di k'o lasegin min ye Madagascar ma nka masakɛ kelen ko kunkolo bɛ a la u kun y'o kun tigɛ kabini Faransi ka jɔnya waati waliya ninnu sa bɛɛ lajɛlen kun maralen don Faransi bolo kabini jɔnya kɛlɛ waati k'u y'a lasegin Madagascar kaw ma Gaza kaw fɛ yen Israel premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye a y'a ka dusumakasa yira koyi a ko waliya min kɛra ni journaliste 5 fatura senfɛ n'olu bɛ baara kɛ farajɛla kibaruyasow ye k'o ye fili baara ye dɔgɔtɔrɔso ye k'u ye mugujugu min fili a kan k'u filila de k'u bɛ yafa ɲini kibaja maa 20 de tora a ko senfɛ e bɛ mugu ci la i kunfɛ don o don i ko fatɔ i na bɛɛ fa sa kɛ kiba o mana tɛmɛ ka bɔ yen jiko k'an k'an labɛn dɛ ko jiko gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ bi maa miliyari 2 de bɛ diɲɛ dugukolo kan minnu tɛ se ka ji sanuman sɔrɔ ka min ji sɔrɔbaliya o ye degunba ye kunungo n'o o ye araba ye tarata ye Nations Unies maaw olu y'u ka sɛbɛn belebeleba bɔ sa ka bɔ kɛɲɛ ni jiko gɛlɛya ye diɲɛ fantan 4 u y'a yira sa ko ni fɛɛrɛ kɔni kan ka ɲini wa ji sanuman bɛ maa minnu bolo olu fana ka se k'o tɔbɔtɔ k'o minɛ ka ɲɛ yaasa a kana tiɲɛ k'a tɔ maa tɔw fana bɛ yen minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu kana se k'a sɔrɔ kiba n'an bɔr'o la an bɛna farikolo ɲɛnajɛ la sa an b'a yira sa k'a fɔ ko kunungo min ye Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na sa Modibo Keyita tɔgɔla pankurujigi kɛnɛ an ka samata sɛgɛ minnu kɛra 2nan ye Afro Basket la cɛw u kunbɛra kabini pankurujigi kɛnɛ na fo ka taa se Mamadu Konate kɔnɔna na u kɔni minisiriw caman olu nan'u kunbɛn Mamadu Konate la yaasa ka se ka min ye faso ka waleɲumandɔn kɛ u ye jɔnjɔn n'o ye Mali jɔnjɔn u y'o dasi ka baaraw daminɛ kelen kelen min ye fasodenw ye u ye u tanu jamanadenw fana bɔra sa ka na yirula k'a fɔ u ye baara min kɛ ko a ɲɛna kosɛbɛ u k'u jija hali bi don nataw la baara min b'u bolo u yɛrɛ ka kumatigi y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ yafa deli kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ koyi u bɛ yafa deli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ nka ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna na ndogo kura la min bɛna na se wɛrɛ ni dususuma sɔrɔ ka di Mali ale jamanaw ma ale n'a jamanadenw ma min ye basketko ta nasira fɛ keba CHAN n'ale bɛ ka taa farafinna yɛrɛkan fan fɛ a jɔnjɔn kɛnɛ o sera ka ban min ye demi-finale la kunungo Maroc ale ni Senegal o kɛra 1-1 ye nka ngɔ in na n'o ye penalty ta ye sa Maroc olu sen jara olu sera ka 5 sɔrɔ Senegal ye 3 sɔrɔ o y'a sɔrɔ Sudan ale ni Madagascar tun bɛ ɲɔgɔn na Sudan ale kɔni buruna Madagascar ɲɛkɔrɔ 1-0 sibiri nata min ye CHAN ye sa ale jɔnjɔn kɛnɛ bɛna sigi n'o ye a barafɔli ye min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 Madagascar ani Maroc kɔni ale bɛ ka taa ka kupu 3nan ɲini Madagascar ale bɛ ka taa ka kupu fɔlɔ nɔfɛ jɔn bɛna na se sɔrɔ kari nata don a bɛ taa min ye Nairobi kaw ka stade la
coup d'envoi n'o ye ballon daminɛ waati sa o ye nɛgɛ kanɲɛ 15 anw fɛ yan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lajɛ jabaraniw olu sanfɛ an ka ndolancilan bɛ yen n'o ye Dawuda Gindo ye nin waati in na sa ko ale taara Stade Brestois la Faransikaw fɛ yen min ye san 6 ye a y'o de kɛ Salzburg la a y'i ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ sa ka bɔ Autrichekaw fɛ yen k'i kunda Faransi kan min ye san 1 ye a kɔni ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛnna sa a bɛna na to kɛ Stade Brestois ale kɔnɔna na yɛlɛmaliko ta nasira fɛ hali bi an ka ndolancilan bɛ yen n'o ye El Bilal ye ale fana nana Besiktas la nin waati in na sa min ye an ka cɛden ye sa ale kɔni bɛ bɔ Italikaw fɛ yen k'i kunda Turki kan sabula a yɛrɛ k'a fɔ k'a n'olu ye bɛnkan sɔrɔ kunun ko u ye kibaruya di kɛ o ko kɔnɔna na sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali El Bilal ye k'a yɛrɛ sera Turkikaw olu fɛ yen ka ban kiba dɔ kɛra dɛ an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn maa ma kun sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛɛ waati wɛrɛ El Haj ama ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adi Tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na